Auni yanguma ne ni mano aba donge bide miye de kumenina ne hakili sinaka jigiti ento poulet sumbalala she sumbalala ma ne sinaka she wuro den zabata tendo amena chirinjiri ne nga she farawuli ka bwaka nga na yija ibise ka faratu ala de na yija ibise ka gani she kuru kilin fane bashi dingilen tala zarafa ka guabe soro orange sanfɛ service 37321 a bɛɛ cirencirelen ɲuma an bɛna sunbala kuyɛri ba ɲɛ kelen k'a la o kɔni o ye afirikanw n'o ye anw farafinw ye o y'an ka mutardi de sabula n'a tobira ka di kojugu an bɛ episi mugu k'a la episi mugu min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma an bɛ kɔgɔ k'a la ka sɔrɔ ka na ɔrɔfu k'a la n'o tɛ dɔwɛrɛ ye marinadi bingɛnɛ kɔ n y'a dɔn a caman y'o video caman ye n fɛ dɛ an b'a ɲami ɲɔgɔn na sisan an mana ɲami ɲɔgɔn na an bɛ tulu dɔɔni k'a la k'a ɲami ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'a datugu k'a don frigo kɔnɔna na walima n'a sumalen don kosɛbɛ i b'a bila kɛrɛfɛla la dɔrɔn ɛri damadɔ kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a ta k'a jenini dabɔ sa i b'a jeni cogo la jeni cogo min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma a yɛrɛ b'a dɔn plaki électrique bɛ dɔw bolo dɔw bɛ yen nɔ olu b'u ta jeni ni charbon ye dɔw yɛrɛ b'u ta jeni ni dɔgɔ ye i b'a jeni cogo la jeni cogo min bɛ bɛn i yɛrɛ ma a jeni dɔ la an fɛ an bɛ nemuru kumuni an bɛ to k'o funfun a la walasa o kumuyani ka tigɛ a sanfɛla la a jenitɔla an fɛ an bɛ forondobani bila kɛrɛ la ka layi bila kɛrɛ la n'a sɔrɔla jaba yɛrɛ ka di i bɛ se ka jaba fana jeni a fɛ olu jeni kasa bɛ wuli a nɔfɛ a t'a fariya dɛ a jeni kasani bɛ wuli a nɔfɛ wa tasuma fundeni bɛ olu mɔ ni tasuma fundeni mɔ dɔrɔn an b'a ta k'a don kolonin kɔnɔ k'a tereke ye kosɛbɛ ale cogoyani ka di an ka sɛ la kosɛbɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka sɛ kɔni sera ka ban dɛ an b'a wusu dɔɔni dɔrɔn ka sɔrɔ k'a bɔ a fɔ an ka sɛ ma se sa haya ale kɔni a bɛ dun siman papiye de kɔnɔna na dɛ ni fɛn min y'i ja jabani tomatini forondoni i b'o da kɛrɛ la ani mayonnaise an ye forondo minnu tereke kɛrɛfɛla la an b'o k'a la nemurukumuni hali n'a y'i ja i bɛ avocani k'a kɛrɛ la aw bisimila